Balma Alna Kuma, bien lundi 1er juin 2026, Malien ala sago au sago. Ko général Famouge Kambara, na kuminelembe Mali sécurité d'état bulu nous va foko SE. Kuye Famouge Kambara ou yabla. Ouye Famouge Kambara bla do nyime, ou yabla kuna shindi. 6h wakati, ou yabla. Malien akume SE de bulu kunya minedi. Ne de seko tungara mesigi kumainkan. Ou yabla di. Ou donc, parce que ou ya mine, ou yere a tension be ka commencer ka yele kuma ou chara. Ou ye plan de tara 600. Ou buka vidéo manu black a bo ka foka ma mine. Famouge maf ama sili ka famille la. Fona ka soro famille flaba bolu de. Nebe famouge ka famille mudo ama sili ka famille la. Ay seli ku bulu. Ay seli duguje fana ku bulu. C'est la pire vérité que je vous dis. Maintenant journaliste Kassim Traoré fana jabi. Malion. Kassim Traoré jabi liga no ni fembe. Et Sadio Kamara Sali ni vidéo mani kelon de bora ko foite Sadio Kamara la ayakli bala an bora nya kuma fo bora yen uyo ni wu chama girne ka boko ko la bengalu ni ay me kuma kele fo Malion ngena na ye transition vidéo manu bebe ka boka kuma sujet clean kan Malion kuba démenti ou be fin doke o kuma a keme saradala a 80% be ou ben galon ka bela wallahi mbe ka tien di fana ou paniquera ou be fait ka koda tout ou be Kassim Traoré ntaro ni Kassim Traoré ni famuge kuma na téléphone na we na makuma ne gani madala abise ka ke tiedu ko famuge ko alebe mission na wa be munde la bengalu famuge mata rosi de famuge kumbe Mali SE de la mairie sile flekasiya kuku kale korane la konne se gutunga rapere me ngale korane la famuge de kumine ne da fobi awa bla rafana ay ne ka muribo koneka problème abene est-ce que abene la ka insista kan parce que no foni douti ne muribo koneka problème ne a foni douti doni parce que mes famugeta je le dis imam bora nyo fo parakata pa muribo kontra nye douti don do la ngo bon aradar do ya from be je suis un peu tu vois un peu quoi même bolo be mun kise kan mfle ko de fana famugeta ni ko famuge go ne di mbe down droma nte kuma do fo journaliste Kassim Traoré nous kelen de bora kan galon tege ko buru ferla do be no ko etero awakli bala Kassim Traoré bora ka vidéo ke ko buru ferla do be no ko etero ka émission be ko ka amabo avla ka bo ya fadilia ni Kassim Traoré kelegele klara ka vidéo ke ka galon tege ka ndoro jiji do la amatla ka bo ka ngalo ya ni Kassim Traoré kelegele Abbas Dambélé nunu minele ne bora ngo Abbas Dambélé ma kudeta ke Kassim de bora ko téléphone mena kuma awa klibala Kassim de bora ko téléphone kuma na ko yi ko parti sakana ibara kale re kumbi ali shinama téléphone kamme mune fora téléphone ngono aya fo Kassim na kamme ka téléphone kono Kassim journaliste Kassim Traoré kelengele de bora ko fo ah bon jenatike be tande ou ni ka charge ka boy be ngalon tege be balu ay ba do abe ka ngalon de tege fana ah ne be kuma avec la tête haute ne de fleka fana ni ne jote kokoro ne ta sama de ni ne ya kokola ko de jota la ne be nya chaga ali mo ko na ne ba kena fo nyata la a se ku tukara forle ndo la de mais ni mbora de prakata pa ka fo yana famuke Kamara ku minele mbuburu pian u ya bladi ah ta démenti ande aish aw be sara ka mari war de be daw ma ka galon tege ne ba be kala mo abe fonctionner tuko ne ba do texine de be seven ga chubema kai boaga ni fo ay ngone ne na ko be barake ne ba barake chuko do oh nyogo sutara de kay ngula ne ba do ko be marché chuko ngui a ben ala cha abla ka body kaka ngalon tege awabe galon tege abe saran galon fana kan aw kelen de bora kan galon ni Kassim Traoré kelen de bora kan galon tege dien bengena ma moluya ama moluya de ka fo malien chena muso nyana ko téléphone kelengele ko obera ko bena kuma kala teme na kade ba vidéo ta ka kala mais nte fe ko luke quoi o Kassim kelen de bora ko général Famouge Kamara ko mamine aya fana ka ki kale couronne la
k'a k'i kale ko n'a ka sɔrɔ an nkalon tigɛ ko Bina Jara ka mɔgɔw ka kunbɛ kare kunna a tɛ kale diɲɛ kɔnɔ aw ka bɔ dɔrɔn a bɛ dugawu da de koyi bilahi ne de filɛ ka f'i ɲɛna ani Famukɛ ka communication ça peut être possible mais ne kɔni ma da la mais a bɛ se ka kɛ dɛ parce que Famukɛ ye mɔgɔ kɔnɔjɛlen de Famukɛ minɛna yɔrɔ la seconde ne bɔra kalama Famukɛ minɛna a la seconde ne bɔra kalama k'a minɛna ni ne kuma da la ne kuma fɔ n ko ne kɛnɛ y'a mɛn mais ne tɛ insister voilà i ma ne fɛn caman bɛ ne tɛ insister kan i bɛ taa sɔrɔ n y'a information mɛn i bɛ taa sɔrɔ peut-être erreur b'a la mais ne tɛ kuma a kan ne b'o sauter ka tɛmɛ quoi siɲɛ joli bɛ ka bɔ ka fɔ an na n ko Famukɛ kun minɛlen don n bɛ sika kan bi Famukɛ kun minɛlen bɛ Asimi Goyita ninnu bolo u y'a bila de a ma bɔ Bamakɔ da fɛ ka taa yɔrɔ si c'est faux k'a taara yɔrɔ dɔ la nin bɛ nkalon tigɛ o tɛ malo nkalon tigɛ la nka o ma n ka Famukɛ photo bɔ n'a bilalen kun don mun an ma taga ka so a ka taa photo ta aw b'a da kun ta ka so aw caman wulila de ka information d'aw ma ka bɔ aw ma o bɛɛ bɔra o bɛɛ bɛ ka video kɛ Famukɛ ko la parce que o b'a dɔn ne bɔra pa kalama o ne bɔra ne ye ko sɛgɛrɛ bɛɛ fɔ voilà ne bɔra dɔrɔn ne ye ko bɛɛ kɛ ne ye fura bɔ ka woro ɲama donc Famukɛ ko kɛra u bolo de i b'a fɔ ko i b'a ko dɔnkɔrɔni dɔnko ma donc k'a fɔ Kassim Tarawele ɲɛna i da i ka sinɔgɔ Segu Tunkara ayi cɛ min bɛ se ka ne ka kuma démenti Mali kɔnɔ a man ca dɛ ni ne kɔni y'a ye kuma min na ne ka kuma jɛngɛni b'a la ne t'a kuma cɛ hali ni mɔgɔ y'a démenti ne tɛ se ka ci ka kɛ mɔgɔ la mais ne bɛ bɔ de ka tila ka sigi nin kan ka f'i ɲɛna tuguni ne ye mun fɔ tiɲɛ de don wa ne ma bɔ n kumakan kan Famukɛ a été bel et bien arrêté e bɔra i nkalon joli tigɛ maliyɛn bɛɛ ka ninnu ka taabolo lajɛ dɔrɔn ni ninnu bɔra cu u b'a fɔ ca ninnu kelen de bɔra ka nkalon tigɛ ko mobili dɔ taara Sadio ka so yɔrɔ la ka tila ka bɔ la tuguni ko Modibo Konɛ taara ko marifa cir'u la yen ka sɔrɔ a ma kɛ yɛrɛ troisièmement tuguni ni mɔgɔ kelen de bɔra ko foyi ma Sadio Kamara sɔrɔ a ye taa Kassim Tarawele ninnu ka video lajɛ ninnu de bɔra ko foyi tɛ Sadio Kamara la mɔgɔ bɛ ka fɔ waati na ko Sadio Kamara a bɛ taa ko ko mɔgɔ k'i da ka sunɔgɔ ko foyi tɛ Abasi Danbele minɛlen ni Kassim Tarawele kelen ninnu ni vidéoman kelen de bɔra ka Abasi ma balimaya ko foyi tɛ Abasi u filɛ ka Famukɛ tanto cogo min na dɛ k'o sankɔrɔta cogo min na dɛ u y'o de kɛ Abasi Danbele la a ye t'u ka video kɔrɔ lajɛ Abasi tun bɛ entraînement kɛ yɔrɔ na f'u b'o video bɛɛ yira Abasi minɛna wulu ninnu tilara k'i da yɛlɛma tuguni u tɛ malo quoi u bɛɛ y'u da yɛlɛma parce que hɔrɔn tɛ hɔrɔn jɛɲɔgɔnw tɛ u bɛ ten de sari u bɛna fɔ sagaw n'i ye juru dɔw kɔrɔ k'u ɲɛsin yɔrɔ na dɔrɔn u bɛ taa yen de ne de filɛ ka fɔ an ɲɛna Bamakɔ aéroport attaquera don min na ni Kassim Tarawele kelen taara nkalon tigɛ ka nɔrɔ buru feerela dɔ la hali sini cɛ ko k'a tɛ yafa a ma ko boulanger dɔ ko buru feerela dɔ ko fana tero de ninnu de bɛ mɔgɔw bila confusion na Mali kɔnɔ n bɛ mun fɔ maliyɛnw a kana taa ninnu na dɛ ni ne nkalontigɛlaw de ye c'est pas des gens véridiques hali u taara cɛ min minɛ ko bɛ ka taa sɛbɛn kɛ kogo la ko réseau a kɔlɔsi mɔgɔ tɛ transition contrôle a kɔlɔsi u bɛ nkalon nɔrɔ bɛɛ la bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ don dɔ la dɔrɔn u bɛ taa nkalon tigɛ ka nɔrɔ i la parce que u dɛsɛra kɛlɛ la u ye échec kɛ fan bɛɛ donc n bɔra ka nin clarification